القائل في محكم تنزيله: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم يلتنوك ولي من دونك صلي على كربك محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة kerengrelu ani mamunun tugurula ni bara nyuman kaliye foka se don la ba mala kanena obela jelen yola o kofe amba fon fol kan min damne kishi ci manche hina ya labanye barkay baden tv shirf la jebo maliko no maliko ka amba fo ka wole nyuman don sanga an wati bela jelena au kanyima dalila be juma kutuba kondana amba wala donia ka fo ambi Congo Brazzaville alslamed me tomba membe jien kono jam'iyatu ansaruddin uluka misri bala ka ken anfanan karamo as-sayyid sharif Usman Madan Haidara de ankaramo as-sayyid sharif Ahmed Tijan Haidara ka Brazza tourné juma selni al-islam jamae al-islam de meton ansaru ka misri bala Brazza kutuba min da kunkunye ala kira modin sanu Imam al-Hussein aleka sedu shialiye misro lola angaje angani madawfe الحديث: إذا خشر الناس في عرصات القيامة نادى منادي من وراء حجب العرش: يا أهل موقف غضوا أبصاركم حتى تجوز فاطمة بنت محمد فتجوز وعليها ثوب مخضوب بالدم حسين فتعلق بساق العرش وتقول: أنت الجبار العادل، أنت الجبار العدل، اقضي بيني وبين من قتل ابني. فيقضي الله بينها وبينه ثم تقول: اللهم شفيني في من بكى على مصيبتي. فيشفعها الله تعالى فيهم وعنه أنه قال: أخبرني جبريل أن حسين يقتل بشاة فرات، وعنه أنه قال: أحب أهل بيتي إلي الحسن والحسين، أو كما قال. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، ونقول: اللهم ارحم بأسنا وتولى أمرنا وفق أسرنا واجبر كسرنا واحسن خلفنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا. اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل سعرنا على من ظلمنا، وارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة نعيمة. الحمد لله. kabtigi ko abe ala fo ka ala barkada ala mi ni aye nin kalo in bonya ka ke silamɛw fana ka bonya ko ye be ala fo ka ala barkada ala min ye hɛrɛ caman kɛ nin kalo in na a kalo a minɛbaga ɲumanw ye et puis ani aye ala labato ni hɛrɛ minnu bɛ kɛ nin kalo in na aye o barajiw doublé a kɛba ɲuman bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka an yɛrɛ ye o la bɛ ala tanu ka ala in sanuya fɔ ala min ni ale de kɔrɔtalen don ale ala min kɛra anw ye hinɛbanci ye ani yafabanci ye an bɛ seereya k'a fɔ ma foyi tɛ yen fo n'a kɛra ale ala in ye jɛɲɔgɔn t'a la a ka masaya la ka seereya k'a fɔ a ka kiraba n'o de ye muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ka jɔn don ala ka ciden don a ye min ci ka na danfɛnw bɛɛ lajɛlen la kandali kama ka bila ala ka sira ɲuman kan mankutu ɲuman bɛɛ bɛ da kiraba min yɔrɔ an bɛ kisi ani nɛɛma ani ala ka barika an bɛ o ɲini ala fɛ a k'o ji di ala kiraba kan n'o ye muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani kira sodunge sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka ne ni aw ye o la a ko ya mɔgɔw
ya aw adamadenw kalo ba min ni an yengera kunna ala ye kalo in bonya ka kalo in kɔrɔta ni o de ye muharram kalo ye wa kalo in ala y'a bonya fɛn minnu kɛra la kama denw bɛ bonya ni a kɔnɔkow ye a ko nin kalo in na ala ye arshu dan ka bɛn ni kalo in de ma wa a ye kursi fɛnɛ dan ka bɛn ni kalo in de ma ani lawhu ani kalamu a y'o bɛɛ da ka bɛn de ma n'o ye ala ka larusi ye ani kursi ye ani lawhu ye n'o ye latigɛ walan ye ani kalamu ye ni o de ye latigɛ sɛbɛnnikɛlan ye an jɔn kelen kelen bɛɛ ye i kan ka nin balo i kan ka nin sɔrɔ i kan ka nin de kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o sɛbɛn bɛ ka ban latigɛ walan sanfɛ o la ko o latigɛ walan in a n'a kalamu ani ala ka arshu n'a ka kursi k'o bɛɛ danna ka bɛn nin kalo ba in ma kɔrɔ kalo in kalo ba don bonya ko caman bɛ yen min fɔra a la k'a fɔ o kɛra ka bɛn nin kalo in ma nka a ka dɔn fɛnɛ an fɛ ko alakira mɔden sanuma ni o de ye imamu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib Hussein alakira mɔden n'o ye Seydina Ali den Seydina Ali min ye Abu Talibi den ko an ka dɔn ale fana y'a ka alama sɔrɔ ka bɛn de ma ni o de ye ka seyidu suya ka faga ala ka sira kan n'o ye Huseini ye ale fana ye o latigɛ kɛ ka bɛn nin kalo in a tile 10 ma a tile 10 alakira mɔden ale fatura walima a fagara juguw fɛ ka bɛn nin kalo in a tile 10 ma n'o de wele ko Ashura o 10 min 10 don Ashura arabukan yɛrɛ kɔrɔ ko 10 min 10 Ashura 10 min don o de ye muharram kalo a tile 10 ye alakira mɔden sanuma in u ye ale faga ka bɛn o de ma wa ni a ka nin fagali ye n'a ka nin seyidu suya ye ko karama kow ani bonya kow ani daraja dɔw bɛ yen Hussein a y'a sɔrɔ ne ni seyidu suyali in ye fɛn don Hussein waati min a bɛ t'i sara a mɔkɛ la k'a fɔ a wulitɔ don ka taa Karbala walima ka taa Iraq ni a b'o sira kan kuma min sabu welekan sera a ma na anw fɛ ni mɔgɔw banna la aw minnu ye alakira ka so ye ni bangeraw la a ye na Hussein ye o taamasira de ta a bɛ ka taa Iraki jamana kan a taara sara a mɔkɛ dayɔrɔ la n'o ye alakira dayɔrɔ ye ka sira ɲini a bɛna taa o taama in de la ka faamu ne n'e ka faamu kɔnɔ an b'a fɔ Hussein jungɔra dɔɔni n'o tɛ olu ta tɛ ne ni e ta cogo ye o de senfɛ kira nana fɔ a ye ko i nan'i sara an na nka n bɛna f'i ye nin taama min n'i bɛna sira bɔ i bɛna sayidu suya e bɛna faga i denw bɛna jɔ minɛ i musow bɛna ɲɛnama minɛ Hussein wa ala ka bonya ko n'a ka daraja dɔw bɛ yen e t'o sɔrɔ fiyewu f'i ka nin seyidu suya ye f'i i ka nin fagali ala nɔfɛ o de la bɛna aw an kan ka jate dɔn k'a fɔ silamɛya la walima diinɛ baarali la ni anw ye fitinin min sɔrɔ an b'a dɔn o tɛ foyi ye tuma dɔ la lagosi walima dɔgɔyama walima o n'a ɲɔgɔnna n'i y'o sɔrɔ bi an ka bi silamɛya la e kan ka dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ ko foyi ma e sɔrɔ n'i ye kuranɛ ta k'a lajɛ nabiɲumanw caman bɛ yen minnu fagara wa qatluhumul anbiya ni ala yɛrɛ bɛ kuma o kan k'a fɔ nabiɲumanw fagara mɔgɔw fɛ de a camanw sara kaso de la u ma bila fiyewu a camanw empoisonné na o ye ala ka nabiɲuman minnu n'a y'olu ci an ma o la ka dɔn mɔgɔ o mɔgɔ kɛra ala ka waliyu ye i kɛra ala nin ye i ni ala ka lajarabi ti fara fiyewu o de la alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko a ka kumakan na a ko aksar nasi bala'a al-anbiya summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum a ko mɔgɔ minnu ka lajarabi ka bɔ ala bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan nin diɲɛlatigɛ in na olu de ka lajarabi ka bɔ ala bɛ doni da olu de kun ka tɛmɛ bɛɛ kan k'o ye ala ka kiraw de ye nabi ɲumanw de ye
k'olu de ka lajarabi ka bɔ bɛɛ ta ye diɲɛ kɔnɔ yan wa o kɔfɛ minnu bɛ da olu kan ala niya na minnu bɛ da olu kan ala kanu na ko olu de fana ka doni kɛ girin ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw ta kan o de la an bɛ min ɲini ala fɛ k'a bɛ doni min d'an kun a k'a sɔrɔ an bɛ s'a kɔrɔ o dama de don n'o tɛ diɲɛlatigɛ n'i ye silamɛya minɛ a tiɲɛ kan i ni lafiya bɛ fara sabu kira ko tɛ ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir ko diɲɛ mumini ka kaso de i jija i ka o waati sabu ka d'a kan kaso min don i yɛrɛ bɔ haramu na n'o tɛ baloko ɲuman o balilen tɛ maa si la nka anw kan ka ala fo nka nin ye kira mɔdenw de ye a ye minnu yɛrɛ ko fɔ ka o yira an na o dɔ de filɛ nin ye min filɛ ka faga ala ka sira kan kira ye nin de fɔ a ye o de la ni dɔw ko ten ko Hussein wulila ka taa yɔrɔ min ko Hussein a kun bɛ faga o la komi an ka la olu t'a dɔn ala ye ninnu bila hakɛ min na a ma ne ni e bila o hakɛ la kira y'a fɔ a ye a ko i bɛ taa yɔrɔ min i bɛ sa yen kira tun b'a dɔn kira yɛrɛ kasira Hussein kan depuis a bange don Hussein bangera n'a dara kira tɛgɛ kira nisɔndiyara a yɛlɛla nka ɲɛji de y'a ka yɛlɛ kun cɛ Fatima n'o y'a denmuso ye a ko a ma n fa nin ye mun ye a ko la nisɔndiyara ko ala ye den dɔ di yan ala ye den di e Fatima ma nin ye ne ɲɛjɔyɔrɔ dɔ ye nisɔndiyara nka ma tila o de la fiyewu fo Jibirila jiginna den in ka ko bɛ laban cogo min Jibirila y'a ɲɛfɔ a ye a ko nin den in bɛna da ka kan tigɛ Karbala dugukolo sanfɛ a joli bɛna dugukolo nɔrɔkɔ o de ye ne kasi nin ye kira ye fɛn min ma kɛ fɔlɔ a dennama de dalen don ala kira tɛgɛ kira filɛ ka o dekun a tɔɔrɔ kira filɛ k'o de yira depuis nin don in fɛn min latigɛra kira ye nin min ye a dɔnna Jibirila nana fɔ a ye ɲininkali min bɛ yen hal min qada'illahi mahrab yala taayɔrɔ bɛ yen k'ala ka latigɛ dan wa cogoya foyi tɛ o la nka latigɛw sababu de b'i s'a ma o la Hussein wulila ni sababu min ye a don ale sara mɛ silamɛya ɲɛnamayara ale fagara nka silamɛya jɔra o de la Hussein bɛ taa tuma min ni ani u ka kanuɲɔgɔn dɔ bɛnna n'a wele ko Farazdak Hussein y'a ɲininka ko e bɛ ka bɔ Kufa k'i ye Kufakaw ye o bɛ ka ne Hussein kɔnɔ cogo di Farazdak ko Hussein ma qulubuhum ma'ak walakinna suyufahum alayk a ko kira mɔdenkɛ u dusukun n'i don u dusukun b'i fɛ u dan b'i la u b'a dɔn e ye tiɲɛtigi ye u b'a dɔn e nalen don i mɔkɛ ka diinɛ de sanuya k'a dilan u b'a dɔn nakun foyi tɛ aw la dugukolo sanfɛ ni o tɛ o la u dusukun n'i don walakinna suyufahum alayka nka u ka baburu b'i kan n'i donna u bɛ sɔn k'i fa sabu u janfalen don se dɔ bolilen don o kan o don fanga ka bon u ta ye o kɛlen don k'u bɛɛ malasa sabu o ye k'a fɔ an ka silamɛya a ɲuman min bɛ yen an ka bɔ yen o de la silamɛya kuma dɔ la a tiɲɛ kuma a mɛnna kosɛbɛ ala kira ka nin sira in a bila waati mɛnna Hussein ale bɛna faga tuma jumɛn hijira san 61 na o kɔrɔ ala kira yɛrɛ a fatuli ma tɛmɛ san 50 kan nisfu qarn san 50 de filɛ nin ye kira ye minnu yira wa ala kɛ maa fɛ maa min kɛra ninnu fɛ ala banmala maa min banna ninnu na kira y'o fɔ mɔgɔ min cɛ la a maa ba yirika de tun bɛ yen nin don Hussein bɛ faga don min a b'i dabali ban a b'i kamana gan ko mun y'a t'u fagara mun y'a to ninnu fagara o de b'a yira ne ni aw la k'a fɔ silamɛya a bila kuma mɛnna maa caman bolo mɛ nin don ninnu de tun y'a don fangatigiw ye u bɛ pilasi jumɛn na ko ala kira nɔ ala kira pilasi u bɛ yen de sabu kira fatulen ni Abubakar nana khalifaya la o kɔfɛ Umar o kɔfɛ Usman o kɔfɛ Ali nali min kɛra ni Ali fatulen kɔ ni bayi'a kɛra Hasanu ye n'o ye Ali denkɛ ye kɛlɛ wulila k'a jɔ depuis silamɛya depuis ka kɔ Seydina Ali yɛrɛ sigili la kɛlɛ wulila silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ wulila joliw caman bɔnna ka na se Hasanu ma sabu ninnu ye ala kira bɔnnaw ye a daminɛna Seydina Ali de la ka wuli ka jɔ i ti sigi kɛlɛ bɛɛ wulila ta wakati jamaniw kɛra Sifayiniw kɛra
ma ba de fagara la abi dabali ba muna et puis silamɛw ni jɔnniw kun don a don yala bolisɔnnaw kun don wa la bolisɔnna kelen t'a la diinɛ wɛrɛ mɔgɔw kun don wa la diinɛ wɛrɛ maa si kun t'a la bɛɛ silamɛw yɛrɛ dama de kɛra ɲɔgɔn na a b'i dabali ba kosɛbɛ o kɔrɔ ko ninnu ma daminɛ bi tuma dɔ la e bɛ bi ta de ye nka depuis kunun k'o don mais cɛ dɔw de bɛ yen diinɛ mana gɛlɛya cogo o cogo olu bɛ jɔ a kɔkɔrɔ olu b'a dekun bɛɛ ta o la Hussein ninnu olu kɛra o ɲɔgɔn misali de olu jɔra o jɔda ɲɔgɔnna de la Hussein a fa n'o fagara ta a taara faga Kufa misiri la Seydina Ali n'a su bɛ Najaful Ashraf mais Ala ye yɔrɔ ninnu bɛɛ bonya sabu mɔgɔw don minnu nɔ kan ka to Ala sɔnna anw ɲɛ taara da a yɔrɔ k'a bɛ gosi yɔrɔ min Kufa misiri kɔnɔ ye a n'a dan bɛ yɔrɔ min Najaful Ashraf wallahi maa miliyɔn jatew de bɛ san kɛ san o san n'i bɛ lajɛli kɛ maa miliyɔn hakɛ min bɛ taa yen ka bɛn arba'ina ninnu ma ka taa Huseini lajɛ walima ka taa Seydina Ali ninnu dayɔrɔ lajɛ Iraki jamana kan n'i y'a tila 10 ye o tɛ taa hiji la n'i y'a tila 10 ye hiji jama in minnu bɛ taa ninnu zura ka taa hiji jama ye siɲɛ 10 o la ka yira ne ni aw la u fagara don min dɛmɛbaa si t'u bolo bɛɛ banna bɛɛ siranna o sara o n'u ka denbaya mais ɲininkali kɛ ko u salen n'u ka denbaya ye u kelen dɛmɛbaa ma sɔrɔ mais depuis u fagara u joli dilen tɔɲɔ min y'u faga Ala sɔnna o tɔɲɔ bɛɛ ka ci ka bɔ yen ni olu joli ye mais n'olu kuma sɔn o don k'u siranna u ye balo de nata u ye jɔyɔrɔ min ta Ala ka diinɛ ye u tun tɛ se k'o ta o de la Faransi kelen k'a fɔ k'u dusukun dan b'i la u dusukun n'i don nka u ka banburu b'i kan a ko cogo di a ko law kana diina Muhammadin la yastaqim illa bi qatli aw illa bi dami fa ya suyufa khuzini a ko n'o y'a sɔrɔ Alakira ka nin diinɛ sanuma in t'i jɔ a tɛ se ka sabati fo ne Huseini ni walima n joli ne ka faga a ko wallahi banburu a ye na Huseini tigɛ ne yɛrɛ jɛnna ni o ye Alakira ka diinɛ ka jɔ anw joli kama o de la mɔgɔ min y'a joli ɲɔgɔnna d'i ma i ɲɛji tɛ se k'o sara o ka dɔgɔ mɔgɔ min y'a joli bɔ ne ni aw kama yɔrɔ ɲɛji tɛ se k'o sara ale jɔra o don de sabu silamɛya tun bɛ danger de la silamɛya kun taara mɔgɔw de fɛ minnu ye tiɲɛnikɛla Yazid bin Muawiya minnu ye Husein da k'a kantigɛ o don kama olu de bɛ Alakira nɔ na n y'a f'i ye Seydina Ali kɔfɛ ni bay'a kɛra Hasanu ye Muawiya de jɔra Hasanu kana se ka sabati fo kana se a empoisonneli ma k'ale yɛrɛ faga Muawiya de tora yen sisan Muawiya den a y'o de fana labɛn ka sɔrɔ ka Husein ninnu kunbɛn o de la dɔw ko ten ko Ashura ye donba ye donba don nka n y'a mɛn dɔ de da don dɔ la télé yɛrɛ la ko Ashura tɛ dusukasi don foyi ye mais a kan k'i kamanagan a tigi y'a fɔ ni hakili jumɛn ye a tigi y'a fɔ ni kodɔn jumɛn ye walima a tigi y'a fɔ ni faamu jumɛn ye walima ɲangoma Alakira somɔgɔw juguya o de bɛ se ka ye nin na n'o tɛ ni dɔ ka bɔ a kana kɛ Alakira somɔgɔ ye ni dɔ ka bɔ i mɔgɔɲɔgɔn o y'an ka dusukasi don ye silamɛw ka degun don ye u yɛrɛ ka degun don ye silamɛw ka nisɔndiya don i silamɛɲɔgɔn dɔ ka nisɔndiya don i ka nisɔndiya don jango Alakira yɛrɛ kasira don min na ka sɔrɔ a ma se o don selen silamɛ dɔ k'a fɔ ko o don tɛ dusukasi don ye nka Alakira kɔni kasira kɔrɔ an ka dusukasiw tɛ kelen Alakira bi degun min na silamɛ dɔ ka nisɔndiya ye o ye dabalibanko ye mais o tɛ ban ɲɛnamaya yɛrɛ de bɛ ten n'i bɛ fɛn min na k'a ɲuman ye wa ninnu de ye sira ye Alakira somɔgɔ ninnu de ye sira ye sira min bɛ Ala sɔrɔ ka aljinɛ sɔrɔ ninnu de don sabu Ala ko ka hakɛ la innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira ko ni Ala ka laɲini de ye ka nɔgɔ yɔrɔ ma jɛnya ka bɔ Alakira ka so la Alakira ka dudenw na Alakira bɔnnaw la k'u sanuya sanuyali yɛrɛ la du min tɛ ten o ni du min bɛ ten olu ye kelen ye wa ni Ala ka garanti de ye ka di Alakira so ma wa ninnu de ka hakɛ la kuranɛ ko an ka k'u fɛ k'u kanu k'o ye diyagoya ye an ka kira ka ci sara de ye o ye ne ni e bolo Ala ko ten Muhamadu a f'u ye o bɛ k'i ɲininka k'i ye u ka denbaya dilan i y'u musow dilan i y'u denw dilan ka di o ma kiraya sara ye mun ye
alakum muhammadu ma qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Muhammad afoyti foy nyini ika kira sarala fu ka ki somaw fe na fora an ke ala kira so fe ala kira ka so adude ye joni adem so Fatima Sayyidina Ali ulu de Hassan Hussein nunu ne yirala ala kira nga odo de ka saya do flani fakara atoyole bingali kele aten fakara nga ayiranin awla fakara awli wa ala sona o chen bangera sabu ala yorobe kan yini binya fiye ma million yiri kaw minu bita dayro laje o de la halibi ni ya tasra do la ko kaburu yazura haramu do wal mabida do wal ma arta shude bato ni ya me yoro minu nya ala kira somo jugoya o tolu fe sabu ala kira somo u fakara u kele be bane wula nga ala sona je ka do ko u kunjora islamaya jigi koro be olu de segere o de la minnu t'u fɛ olu de wulila waati ka kaburu yazura ka bi ka kaburu yazura kɛ bidaw ye bɛlɛ ta bi dabali ban kira yɛrɛ ka kumakan jɛlen b'a la ko ne kun ye aw bali kaburu yazura la sabu kira bɛ ci kuma min o y'a sɔrɔ jahiliya tile de bɛ yen mɔgɔw tun bɛ taa kule dɔrɔn de kaburu la o faamu de tun bɛ yen n'o ye niya haye nka kira cilen ni silamɛya faamuyara a kun ye mɔgɔw bala la sabu o faamu in tun bɛ yen pour que o ka bɔ yen kuma min na u ye diinɛ tiɲɛ dɔn ka ala ko dɔn ka lahara dɔn ala sɔn kira sɔnna k'a f'u ye kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah a ko ne kun y'aw bali kaburu yazura la k'a to yen sabu faamu in kun tɛ yen nka bi silamɛya faamu dɔnna ala ko dɔnna ala fazuruha a ye taa bɔ kaburu la a ye taa kaburu yazura fa innaha o yazurani tuzakkirukum al-akhirah o bɛ aw yɛrɛ hakili jigin lahara la ko dɔ la a yɛrɛ bɛ da yan wa a bɛ diɲɛ nege bɔ aw la e min zaman bɛ diɲɛ nɔfɛ o la daga jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan bilen o la ka yira ne na aw la juma waati ka sun Hussein a fagara nin fagacogoya de la kɔɲɔ kɔnɔ dekun bɛɛ kɔnɔ a mɔden dɔ bɛ yen min bɛ wele ko Ja'far Sadiq a ko wujida fil Husaini salasatun wa tis'una ta'na a ko bamuru tama turuko min yera ale mɔkɛ dalen la n'a jatera tamaw juguw fɛ k'a tura la k'a bɛnna 63 tama turuko 63 ko u y'o de sɔrɔ ale mɔkɛ dalen la nka bamuru ka tigɛtigɛli ko o sɔrɔla la 34 bamuru ka tigɛda 34 Husaini farikolo la a ma kamana gan a fɔ nin ye ala kira somɔgɔw ye o fagara kan de mais dama kɛnɛ ma u ye kunkolo in tigɛ ka bɔ kan da la sen ninnu ka ko laban kan de ni nabi dan sigi be juma kutuba jamukan na an ye min sɔrɔ ka bɔ Congo Brazzaville alsilamɛ dɛmɛtɔnba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin a bolofaraba min bɛ Congo Brazzaville olu ka misiriba la min juma selila an karamɔgɔ fɛ a Seyyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ka kɛɲɛ ni a ka Congo Brazzaville tournée an b'a deli Ala subahanahu wa ta'ala fɛ Sherifkɛ dugawu min don nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na Ala k'a minɛ an faso Maliba ma Ala k'a minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a minɛ tungarange bɛɛ lajɛlen ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye Alil Maqam Seyyid Sherif Usman Madan Haidara sini kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah.